ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye Assimi y'a ka ministre bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la u bɛnna min kan fɛn min bɔra o kɔnɔ an bɛna an da don o la a y'a ka conseil des ministres bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye ɲɔgɔn ye baara minnu kɛra baara minnu bɛna daminɛ fana i y'a faamuya b'a la an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Ikasa Mayiga i y'a faamuya b'a la n'ale fana ye an ka ministre dɔ ye ale fana y'a ka délégation fara ɲɔgɔn kan baara kura minnu kan ka daminɛ an bɛna an da don o la Ikasa Mayiga n'a ka ministre kan ka baara kura minnu daminɛ baara minnu kan ka k'u fɛ an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an kanubaga caman bɛ Gawo kɔnɔna na a n'an teri caman bɛ y'a faamuya b'a la Mali kɔnɔ Bamakɔ Sikaso fan bɛɛ fɛ olu fana y'an wele k'a fɔ Gawokaw fanga min bɛ bi u b'a fɛ fo k'a dama tɛmɛ i y'a faamuya b'a la u tɛ fɛ ka marché kɛ nin fanga in kama walima ka tɔgɔ tiɲɛ ta k'a ɲɛsin nin fanga in ma walima ka nin fanga in mankutu tiɲɛ k'olu Gawokaw t'o fɛ mais u y'an wele bonya kɔnɔ karama kɔnɔ k'a yira an na k'a fɔ bi bi in na Gawo kɔnɔ malo i t'a y'i ɲɛna quoi gɛlɛya bɛ Gawo kɔnɔ k'a ka bon hakili ma malo bɔrɔ k'a sɔngɔ bɛ taa fo 50,000 an bɛ an da don o la ka ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to Gawo la depuis baton attaquera i y'a faamuya b'a la balo ka don Gawo bi a ma nɔgɔ balo bɛ bɔ Bɛnɛ yanfan ninnu de la ka don Gawo i y'a faamuya b'a la balo bɛ bɔ Bɛnɛ ka don Niger ninnu balo bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la ka don Gawo kɔnɔna na walima Algérie yanfan ninnu o sira ninnu bɛɛ datugura bon gɛlɛya bɛ Gawokaw kan bi a ka bon hakili ma kɔngɔ b'o la bi a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la walasa an ka ministre de comment ça s'appelle commerce bɛ se ka hakili to o la cogo min na n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Sogɛl Kokala Mayiga waraba a bɔra ka tubabu cancan tuguni o ye photocopie min dilan musarin i y'a faamuya b'a la papier kolo min dilan k'a di an ma i y'a faamuya b'a la ka an mago sa ni o ye n'o ye franc CFA ye Sogɛl Kokala Mayiga bɔra k'u cancan an bɛna Sogɛl Kokala Mayiga ka video k'a la jigitugu ministre n'a tun mana Mali tɛ jɔ n'a tun mana tubabuw tun t'an bonya n'a tun mana Mali tɛ se ka danbe kɔnɔ an bɛ Sogɛl Kokala Mayiga ka video k'a la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Semasi ye n'o ye ne yɛrɛ fa ka tɔn ye Semasi u ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yen ko Daba Jawara ale tun ye plainte don Abulu Ɲangi kama ale tun ye plainte don Ɲangi kama en plainte i y'a faamuya b'a la c'était classé sans suite i y'a faamuya la plainte a ma buti foyi la u ye plainte bila ɲama kɔnɔ parce que olu ye plainte don kun min kama i y'a faamuya la mɔgɔ tɛ plainte don mɔgɔ kama o la o ye Daba Jawara ka plainte o y'a bila poubelle kɔnɔ ne y'a fɔ yan dɛ n ko Semasi tɛ ciga ci tuguni mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bɔ don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan n ko ni Semasi donna da la aw k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya nin y'a daminɛ bali daminɛ de aw nana k'aw bɛ faso ci k'aw bɛ fitinɛ wuli jamana kɔnɔ aw ka intérêt nɔfɛ k'aw bɛ tila ka plainte don mɔgɔ kama ala b'aw dɛmɛ cogo jumɛn nin ye aw ta tiɲɛnen de ka bɔ diɲɛnatigɛ la pewu Semasi mɔgɔw ka plainte i y'a faamuya min ye procureur ye a y'a bila ɲaman kɔnɔ a y'a fili poubelle kɔnɔ ciga aw tɛ ciga ci yan ciga aw tɛ se ka ciga wɔrɔ tuguni Semasi mɔgɔw ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya an b'an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Musa Mara fana bɔra ka baara ɲumanba dɔ kɛ an bɛna o da aw tulo kan anw y'a fɔ de anw tɛ fisuruwale ye anw tɛ ala jugu ye wa anw tɛ mɔgɔ jugu ye anw tɛ kafiri ye n'i ye ɲuman kɛ an b'a fɔ n'i ye juguman fana kɛ an b'a fɔ Musa Mara bɔra ka MINUSMA défend yan ka Faransi défend yan an y'a cancan dɔw ko k'a ma k'an ta bɛ se bɛɛ ma Musa Mara bɔra a ye Mali dɛmɛ kunu ka Mali ka kuma ɲɛnamabaw fɔ Musa Mara an ka foli b'i ye nin de ɲinina aw fɛ a fɔra k'aw ka nin de kɛ n'a ye nin kan bɛ bɛn o tiɲɛ ma filimatɔ tɛ n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a ye u bɛ sɔn kunu Musa Mara bɔra ka baara min kɛ ni politicien bɛɛ y'a kɛ nin kɛcogo la walahi an ta tɛ s'u ma ni bonya tɛ an b'aw bonya dɔrɔn mais n'aw bɔra ko a b'a kɛ taɲini ye ka faso lagosi an jɔlen bɛ yan k'aw cancan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an bɛ video laban ni denkolonden ye den min kɛra handicapé total handicapé mental i y'a faamuya b'a la juguw sago Buba Sumaworo ale ka video bɛɛ bɛ Modibo Konɛ de kan bi ne y'a fɔ n ko e ka temps tɛ Modibo Konɛ bolo Modibo Konɛ ka bon ka tɛmɛ président yɛrɛ kan bi n'i y'a mɛn ko Mali a bɛ Modibo Konɛ de bolo bi
a volant bɛ Modibo Kone de bolo jamana kunturu 25 millions d'habitants Modibo Kone de bɛ k'u bɛɛ kɔlɔsi bi o ma tila ka baara la o bɛna e ɲini faransi yan cogo di fa de donna la a kunkolo tɛ yen tuguni a kɛra handicapé ye Buba Fane somɔgɔ minnu bɛ faransi yan n'an ma Buba Fane bila ka taa di Buwa Foronto ma bilahi a laban bɛ bese t'aw yɛrɛ kama a kɛra handicapé mental i b'a dɔn n'an ye kuma fɔ mɔgɔ Buba Fane kunkolo tiɲɛna bugu ne de y'a fɔ aw ye parce que kuma minnu bɛ ka bɔ a da kɔnɔ nin tile fila la il est devenu handicapé total bilahi hakilima si tɛ nin fɔ Modibo Kone bɛ Mali la o bɛ se k'a to Mali la ka fɛn kɛ la cogo jumɛn Modibo Kone bɛ Mali la o bɛ se ka bɔ Mali la cogo jumɛn ka na faransi k'a bɛ taa gazi fɛ ka so kɔnɔ walima ka taa e ɲini sow kɔnɔ fa de donna la a kɛra handicapé ye an b'a ka vidéo k'a la tuguni ne balimaw bi ye vendredi le 13 octobre 2023 bi ye vendredi le 13 octobre 2023 an bɛ musobaw ka musoba fo Batuli Nyange hɔrɔnmuso ɲalen muso cɛɲuman ni muso jɛma muso sarama bɛlɛbɛlɛ jamanjan dafalen ala ye fɛn bɛɛ d'a ma ka cɛɲa d'a ma ka jɛya d'a ma ka jɛnya d'a ma n'i y'a nungala ye nka cɛ a bɛ se ka sɛ kan tigɛ ka tila ka sabali d'a ma fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ ye Batuli ka sabali d'a ma fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ diɲɛ kɔnɔ o ye sabali di ala ye sabali di muso in ma ka tila i y'a faamuya b'a la ka hinɛ don a dusukun na a ka nafolo a bɛ di bɛɛ ma a ka nafolo a y'a faamuya b'a la a bɛ kɛ ka fantan bɛɛ dɛmɛ Batuli on ensemble an bɛ ɲɔgɔn bolo ni tuma y'i tɔgɔ tɛ fɔ yan ni danbe tun tɛ la anw t'i tanu yan walahi i bɛ ka fantanw dɛmɛ Mali kɔnɔ bi hari n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na ka maa si tɛ k'i ka baara ɲɔgɔn kɛ bi bilahi i bɛ ka fantanw dɛmɛ Mali kɔnɔ bi ma da la ni mɔgɔ bɛ ka kɛ dɛ taa ni baara ye an b'i kɔ ne balimaw bi an sigi kunba ye mun ye Assimi Goïta jigitugu masa a y'a ka conseil des ministres fara ɲɔgɔn kan an bɛna bakuruba saba de ta ko ninnu bɛɛ la o ye kuma caman fɔ u da bolila kuma caman kan mɛ fɛn min bɛ anw intéressé an bɛna an da don o de la o fɔlɔ i y'a faamuya b'a la u da magara min ye jɔnyako ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye Kayi mara ninnu ye jɔnw tun sɛgɛnna kosɛbɛ esclavage karisa ye n ka jɔn ye karisa tɛ n ka jɔn ye karisa bɛ taa n ka saga boso karisa tɛ taa nin kɛ n'i ma sɔn n ka saga kan tigɛ n'i ma sɔn n ka saga golo bɔ a la an b'i faga an bɛ ko caman kɛra yan an m'an da don o la mɛ an ka faamaw bɛnna min kan an bɛna an da don o la parce que a tɛ anw intéressé voilà an ka faamaw bɛnna min kan an bɛna an da don o de la komi jɔnya ko o y'a faamuya b'a la a ɲɔ ɲalen tun bɛ Kayi mara la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bugɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faga mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kun ci mɔgɔw bɛ dankari kɛ ɲɔgɔn na Assimi ninnu ye degré ta kama a y'a sɔrɔ sariya bɛ yen dɛ mɛ baara tun tɛ ka kɛ n'a ye bi bi in na Assimi ninnu ye degré ta kama baara bɛ kɛ n'a ye cɛ o cɛ mana minɛ i y'a faamuya b'a la ko e bɛ t'i jɔ mɔgɔ dɔ ma ko karisa ye n ka jɔn ye n'i ma taa n ka foro siɲɛ walima n'i ma taa n ka saga boso an b'i faga an bɛ nin kɛ n ka cɛ ko n'i minɛna o la i y'a faamuya b'a la a bɛ komi e min bɛ ka t'i jɔ mɔgɔ ma ko jɔn a bɛ komi e bɛ ka kirimu de kɛ quoi i bɛ ka mɔgɔ faga de kɛ i bɛ ka dankari kɛ dɔ de ka ɲɛnamaya la ni e mɔgɔ o mɔgɔ mana minɛ o baara la nka cɛ tɛ taa kaso la dɛ o b'i jɔ de ka mugu ci e la direct k'i faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ Assimi ninnu o sariya de ta n bɛ segin a kan mɔgɔ minnu bɛ t'u jɔ i y'a faamuya b'a la u balimaw ma walima u sinjiw ma ko a y'an ka jɔn ye a y'an ka baara kɛ jagoya walima a ye to an kɔ komi saga ka bi mɔgɔw kan walima ka mɔgɔw kɛ jɔn ye jagoya Assimi ko k'o banna o tɛ k'ale tile la tuguni cɛ o cɛ mana taa bin i hadamaden ɲɔgɔn kan ka dankari k'a ka ɲɛnamaya la i y'a faamuya b'a la ko e ka jɔn de walima comme ça n'o y'i sɔrɔ a baara la i y'a faamuya b'a la o b'i sen tigɛ k'i bolo tigɛ k'i kan tigɛ i y'a faamuya k'i démonter bɛɛ ɲɛna n'o kɛra mɔgɔ wɛrɛ tɛ hakilina jugu ta k'a ɲɛsin u balimaw ma ko jɔnya ko Mali kɔnɔ a banna pewu mɔgɔ ka jɔn tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ tɛna kɛ mɔgɔ ka jɔn ye c'est fini terminé Assimi tile la bɛɛ dun b'a dɔn ni Assimi ye kuma fɛn fɛn fɔ a b'a kɛ dɛ kuma fɛn fɛn mana bɔ a da kɔnɔ a b'a kɛ wa cɛ o cɛ mana minɛ Kayi mara la i y'a faamuya b'a la k'i bɛ taa bin dɔ kan ko e ka jɔn don bilahi n'o y'i cɛ ta ni jahanama tɛ i tɛ jɔ bilahi n'o y'i minɛ o bɛ ko da e kan garankɛ ma min da bagolo kan bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ ka bɛɛ gasi sigi n'i ko mɛ laada tun don ka kɔrɔ laada hali an ka dugu la Baguna bɛ yen jɔn an b'a f'u ma ko jɔn an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo an b'u bonya u b'an bonya n'olu ka denkundi bɛ yen an bɛ taa olu ka saga boso k'u ka saga tigɛ
k'u ka saga kunkolo jɛni n'an fana ka denkundi bɛ yen o bɛ na anw fɛ yan c'est comme ça la vie mais dɔw y'a kɛ damatɛmɛ wale de dɔw y'a kɛ juguya de ye Asimi ko banna pewu ni mɔgɔ ma sɔn i ka jɔnya ma kana dan sago n'a ko i ka jɔn ta ye o y'a ka dura ye a to yen mais ka taa bin a kan k'a kan tigɛ walima k'a kun ci ni minɛna o baara la Sukhoi min b'an bolo an ye avion mun san k'a ka taa terrorisiw faga o avion de bɛ t'i kun ci k'i da faga mɔgɔ si kana kɔrɔbɔ dɛ n'Asimi y'a da don ko ko la c'est que ni kuma fɛn fɛn mana bɔ Asimi da kɔnɔ a b'a kɛ dɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i ɲɛ b'a la a tɛ kuma foyi mais n ka cɛ n'a y'i ta i tɛgɛ ma bilahi ni lahara tɛ i tɛ jɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ nin kɛwale ninnu ta nin hakilina tun bɛ mɔgɔ minnu na a y'a dabila pewu Asimi ye sariya ta kama nin hakilina tun bɛ mɔgɔ minnu na walima nin kɛwale tun bɛ mɔgɔ minnu bolo kunun ko fo kɛ karisa ka kɛ n ka jɔn ye diyagoya Asimi ko banna ni mɔgɔ min ko i ka jɔn ta ye a to yen c'est pas obligé ka taa bugo walima ka kun ci o banna pewu o bɛ anw intéressé hali bi an b'a ɲini Asimi fɛ a ka lakana tigilamɔgɔ bila u k'a ye n kɔlɔsi kosɛbɛ min mana taa bi min ka karisa in ka jɔn comme ça a y'a kun ci ka da fara jɔnya tɛ yen n ko an bɛ Faransi kɔnɔ marakaw bɛ yan min ninnu b'a la ko karisa in ka jɔn yan fɛ u bɛ yan o k'a fɔ mɔgɔ ma ko esclavage hali tubabu a tɛ k'u la k'a fɔ hadamaden ma ko esclavage c'est interdit par la loi Mali de la an bɛ ka voilà o yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ hakilina filanan Asimi ninnu ye min ta conseil des ministres la hakilina filanan o ye mɔgɔ minnu i y'a faamuya b'a la n'o ye faso nafolo suɲɛ Asimi ko yafa tɛ ko ma dɛ mɔgɔ minnu ye jamana nafolo buruja Asimi ko yafa tɛ yen hali ni sara nɛgɛjɔlɔkɔ a bɛ taa siri kaburu la ka tila ka wuruzi ko k'a tigɛ ka taa an fɛ ka tigɛ ka taa an fɛ ka yira diɲɛma bɛɛ la nin kaburu min filɛ nin ye zonden tun don a dalen filɛ yan c'est que n'i ye faso nafolo ta en tant que e ye faso baarakɛla ye n'i ye faso nafolo suɲɛ Asimi ko yafa tɛ yen i y'a faamuya b'a la n'i sara i kaburu nɛgɛjɔlɔkɔ de bɛ taa k'a la ka tila tuguni i muso n'i denw k'olu feere i y'a faamuya b'a la k'i ka nafolo dɔ sara n'a ye i muso n'i denw i y'a faamuya n'i sara ka juru t'i la walima n'i sara k'a sɔrɔ i ye faso nafolo suɲɛ i muso n'i denw bɛ feere i y'a faamuya b'a la k'olu don faso nafolo nɔ la k'olu bila faso nafolo nɔ la n'o bɔra yen nɔ fana n'a y'a sɔrɔ biɲɛ minnu bɛ yen i ye so minnu jɔ walima fɛn minnu b'i bolo dogo la olu bɛɛ bɛ minɛ ni fɛn ma sɔrɔ i bolo i muso n'i denw an b'olu feere k'olu segin faso nafolo nɔ la Asimi ala ka barika de la o yɔrɔ kɔni tan t'a bolo o yɔrɔ la dɛ ka faso nafolo suɲɛ bilahi Asimi n'a y'i minɛ a bɛ koda ka garankɛ ma min da ba wolo kan k'a fɔ aw ye aw minnu bɛ fanga kura kɔnɔ ayiwa a y'aw hakili to o yɔrɔ la dɛ jamana nafolo kana ta n'i y'a ta Asimi b'i kun ci k'i da fara o ye nin hakilina fana ta conseil des ministres la faso nafolo mana suɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn yafa tɛ yen hali n'a kɛra su de an tɛ yafa i ma hali ni sara yafa tɛ kɛ biɲɛ fɛn fɛn b'i bolo o bɛ sɛzi n'o ma labɔli kɛ i muso n'i denw bɛ feere n'o si ma labɔli kɛ i su i y'a faamuya b'a la tamasɛrɛ bɛ taa bila la k'a fɔ k'i ye zonden ye i ka kaburu tamasɛrɛ de bɛ taa bila k'a sɛbɛn ko le plus voleur du monde o bɛ taa sɛbɛn i ka kaburu kun na mɔgɔ fɛn fɛn mana don kaburuso la o b'a dɔn ko nin ye faso nafolo suɲɛ an ka juru b'a la ala kana yafa a ma jamana kɔnɔdenw tɛ yafa a ma Asimi ala ka barika de la bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye bɛɛ jɛ nafolo mɔgɔ man ka maga la a di kun ye de ko ka jamana jɔ n'a ye i y'a faamuya bala o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen tuguni o ye hakilina sabanan min ta o ye n'i ye faso nafolo suɲɛ ni siga kɛr'i la yanni o ka t'i bila kaso la o bɛ barasile o b'o de don i sen na barasile tubabuw de la k'a fɔ k'u b'a kɛ ne la yan ne ko non ko ne tɛ barasile fɛ parce que ni barasile donn'i sen na a b'i mago de sa hali n'i taara bo kɛ o ɲɛ b'i la hali ni k'i bɛ taa sunkuru tigɛ k'o ɲɛ b'i la ni k'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ni barasile donn'i sen na n ka cɛ i tɛ bɔ quoi ne delila ka n k'u kan bila kɔnɔ o ka fisa ni barasile ye quoi barasile man ɲi dɛ Asimi ninnu zonba kule fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ sisan yanni i y'a faamuya la sɛgɛsɛgɛli ka s'u ma yanni fanga k'u wele yanni kiiritigɛlaw k'u wele pour que o kana boli barasile de bɛna don u sen na barasile a bɛ ko monturu quoi ani monturu bɛɛ ye kelen ye caméra de b'a la i y'a faamuya b'a la hali n'i b'i ka ɲɛgɛn kɔnɔ Asimi ɲɛ b'i la hali n'i bɛ muso sanfɛ Asimi ɲɛ b'i la i y'a faamuya b'a la hali n'i bɛ k'i muso ka bizu d'a ma su fɛ i dalen i ka so kɔnɔ Asimi ɲɛ b'i la zon fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ walasa u kana boli barasile de bɛna kari a bɛɛ sen na barasile k'a siri
ani ni montre bɛɛ de kelen ye mais caméra de b'a la ni k'i bɛ boli ka bɔ Mali kɔnɔ n ka cɛ a bɛ signalement di Modibo Konɛ ma ni k'i bɛ boli ka bɔ Mali da fɛ a tɛ se ka tigɛ fana ni k'i b'a tigɛ dɔrɔn Modibo Konɛ bɛ bɔ a kalama ni k'i bɛ bɔ jamana kɔnɔ fana Modibo Konɛ sigilen bɛ i y'a faamuya b'a la essayer la a ɲɛ b'i la ni sariya fana taara u sigalen bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na bi barasile de bɛna don a bɛɛ sen na barasile bɛ komi nɛgɛjɔlɔkɔ n'a donni sen na taga yɔrɔ tɛ yen boli cogo tɛ yen foyi foyi tɛ yen Asimi sigilen bɛ i y'a faamuya b'a la a ka kɔɲɔmuso kɛrɛfɛ Lala Jalo bɛ ka te wuli ka d'a ma zon a ɲɛ b'u la n'u ko k'u bɛ boli dɔrɔn Asimi bɛ bɔ a kalama jigitugu masa ni tun ma na a tɛ jɔ ni tun ma na an tɛ lafiya ni tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ nin d'a kɛcogo ye i sigalen bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na barasile kari a sen na walasa u kana boli Boubou Cissé bolila o dimi bɛ a ma Karim Keita le plus voleur du monde o bolila o dimi bɛ a ma Cɛma Iber Kulubali le plus nul du monde olu bɛɛ bolila o dimi bɛ a na Mariko bɛɛ bolila Asimi ko boli tɛ kɛ tuguni maa si tɛ boli tuguni barasile de bɛna ɲɛɲini barasile de bɛna san ka don engrais feere la tɛ o sen na i y'a faamuya douanier minnu y'an ka nafolo suɲɛ a bɛ don olu sen na maire minnu ye an ka nafolo suɲɛ a bɛ don olu sen na ministre minnu y'an ka nafolo suɲɛ yanni u ka taa kaso la yanni u ka kiiri barasile bɛ don a bɛɛ sen na walasa u kana bɔ jamana kɔnɔ quoi Asimi Koyita ala ka barika de la ni tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Ikasa Mayiga ale fana y'a ka délégation fara ɲɔgɔn kan a ka ministres olu fana ye hakilina min ta o ye de i y'a faamuya b'a la Mali mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ l'État kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ jamana ka baara la olu bɛɛ de bɛna wele sisan i bɛ nin i bolo nɔ i bolo da dabaji la quoi ka n'i bolo da dabaji la parce que tɔgɔ caman de b'u bolo i b'a sɔrɔ a dɔw taara retraite la mais u bɛ ka faso nafolo ta tɔgɔ caman b'u bolo i b'a sɔrɔ olu sara mais u ka sara bɛ ka don wa walasa o ko ninnu bɛɛ ka dabila fonctionnaire fɛn fɛn tɔgɔ bɛ jamana ka baara la a bɛɛ de bɛna wele kelen kelen Ikasa Mayiga fɛ k'a bɛɛ wele kelen kelen karisa e de ye nin ye wa e de tɔgɔ ye nin ye wa e de ye nin ye wa mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ b'u bolo liste la u photo bɛ yen u tɔgɔ n'u jamu b'u bolo u bɛ bɛɛ de wele n'i nana photo bɛ lajɛ tɔgɔ bɛ lajɛ ni e don i b'i tɔgɔ da dabaji la i y'a faamuya b'a la a bɛ komi e ka sira kɛ plaki quoi plaki numéro e ka plaki numéro kura o kɛra e la fili tɛ kɛ tuguni e bɛ na dɔrɔn i b'i bolo da dabaji la o ye plaki kura kɛlen e la hali ni sara a bɛ dɔn ni dɔwɛrɛ welela ka na o fana bɛ photo bɛ lajɛ nin bɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ tɔgɔ min don e don ni sɔsɔli t'a la parce que Asimi y'a kɛ an ka sɔrɔsiw ta la sɔrɔsi caman tun bɛ yen nɔ olu sara mais u ka sara tun bɛ don sɔrɔsi caman tun bɛ yen u taara retraite la zone ninnu tun bɛ baara kɛ cogo de la quoi Karim Keita ni Boubou Cissé ninnu hali zone comment ça s'appelle hali su olu tun bɛ sara ta mɔgɔ minnu sara olu ka sara tun bɛ passer mɔgɔ minnu ma wolo i y'a faamuya olu bɛɛ tɔgɔ tun bɛ liste la ko sɔrɔsiw don Asimi nana a y'o yɔrɔ ko k'a jɛ pewu min fana ye an ka gouvernement ye Ikasa Mayiga ko k'ale bɛna yen fana ko k'a jɛ mɔgɔ minnu sara n'a y'a sɔrɔ ka sara tun bɛ ka continuer ka n'a y'a sɔrɔ u tun bɛ ka continuer ka sara olu bɛɛ ka sara bɛna jɔ mɔgɔ minnu n'a y'a sɔrɔ olu fana tun ma wolo n'u tɔgɔ tun bɛ liste la ko bɛ nin baara la u bɛ nin baara la i y'a faamu sɛgɛsɛgɛli bɛna boli bɛɛ de kan minnu sara olu tɔgɔ bɛ bɔ liste la minnu tun ma wolo n'o tɔgɔ tun bɛ liste la olu bɛɛ tɔgɔ bɛna bila poubelle la baara bɛ kɛ tiɲɛ kan jamana nafolo tɛ taa fiɲɛ fɛ tuguni Ikasa Mayiga an ka foli bɛ ye nin d'a kɛcogo ye ko cɛ tellement que mɔgɔ ninnu fɔrɔlen don suɲɛni na quoi den min ma wolo dɛ o tɔgɔ de bɛ liste la ko nin ye nin bɛ ministère la Kucala la nin ye sɔrɔsi ye i y'a faamuya b'a la lahara ka tɔgɔ inventer ka sɔrɔ u tɛ yen nin bɛɛ de bɛna supprimer ka bɔ yen mɔgɔ fɛn fɛn tɛ faso baara la i y'a faamuya b'a la e tɔgɔ bɛ bila poubelle kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ faso baara la i y'a faamuya b'a la e bɛ sɛgɛsɛgɛ mais c'est ça cɛw mɛnna kan dɛ o tun b'an joli min nin cogo de la n'ala Asimi de bɛ yen baara bɛɛ bɛna k'a kɛcogo la Asimi ka ministre bɛɛ kɔlɔsi i ka ministre a bɛɛ kɔlɔsi a bɛɛ k'a ka baara k'a kɛcogo la Ikasa Mayiga an b'i fo ni d'a kɛcogo ye hali bi continuer parce que nafolo min bɛ don nin da fɛ ekɔliso ba joli tun bɛ yen Mali kɔnɔ ekɔliso ba joli a bɛ kalanyɔrɔw la a tun bɛ sɔrɔsiw ka côté la a bɛ fan bɛɛ de fɛ quoi ekɔliso ba kelen ni kɔ o de tun bɛ liste la ko ni ekɔliso bɛ nin dugu la nin bɛ nin dugu la ka sɔrɔ a tɛ yen ala cɛ o tigilamɔgɔ ninnu mana minɛ quoi ne t'a dɔn Asimi bɛ t'u bila kaso la kun jumɛn na ka tila faso k'u balo quoi bon je sais pas ni minɛna o minɛ cogo la bilahi n b'i minɛ de k'i kan tigɛ bɛɛ ɲɛna dɔw de ye ekɔlisow vanter ekɔlisen ba kelen ni kɔ
wari faso tun bɛ wari b'u kun ka taa ekɔliso ninnu sara ka taa mɛtiriw sara mais mɛtiri tɛ yen ekɔliso tɛ yen ça coûte centaines de milliards ka faso mago sa o de la ni ne y'o mɔgɔ kelen ninnu ye kuma na bi quoi n b'u faw nɛni k'u baw nɛni quoi tellement ka dimi tɛ ban quoi mais baara bɛ ka kɛ nin bɛɛ kan sɔrɔdasiw ka côté Asimi ye bɛɛ nettoyer min fana ye ministre de l'éducation ye ekɔliso minnu fana tun tɛ exiger ale fana ye bɛɛ nettoyer ka ban i Kasa Mayiga ale fana bɛna gouvernement fana ka nettoyer ka ban mɔgɔ minnu sara olu tɔgɔ bɛ bɔ liste la mɔgɔ minnu y'a faamuya b'a la n'u taara retraite la olu tɔgɔ bɛ bɔ yen mais ninnu fana c'est ça il faut bien nettoyer an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ Gawo ka caman ye an wele an teriw caman y'an wele dɔw bɛ bɔ Sikaso dɔw bɛ bɔ Bamako an y'a ko sɛgɛsɛgɛ information à la source parce que ni kuma fɔra anw ye anw t'a ta ka baara kɛ n'a ye ten dɔw y'an wele i y'a faamuya b'a la ko Gawo gɛlɛya bɛ yen n ko d'accord y a pas de problème an ye Gawokaw yɛrɛ wele Gawo kɔnɔ u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ gɛlɛya bɛ Gawo kɔnɔ Asimi a bɛ nin kolon ko la a ka se Asimi ma quoi nin tɛ Asimi ka baara ye dɛ nin ye ministre de commerce de ka baara ye ministre de commerce n'o ye ko mun Jalo yɛrɛ ale sigira a ma mɛn yɛrɛ a tun bɛ panpan a bɛ ka taa fan bɛɛ fɛ ko ministre Jalo i ka baara k'a kɛ cogo la dɛ sinon i y'a faamuya b'a la gagné b'an bolo yan k'i can can dɛ Gawo depuis bâton attaquera balo tɛ ka don Gawo gɛlɛya bɛ Gawokaw kan kɔngɔ b'u kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan depuis parce que Gawo balo i y'a faamuya b'a la a bɛ tɛmɛ ji sira ninnu de fɛ an ka baji Gawo balo caman bɛ tɛmɛ o de fɛ ka taa Gawo kɔnɔ parce que duguma sira man ɲi ni k'i bɛ camion fa ka bɔ Bamako ka taa ni balo ye Gawo a man ɲi parce que a yɛrɛ b'a kalama mɔgɔ jugu ninnu tun bɛ bɔmu ni fɛnw don walima ni samiya sera o sira ninnu man ɲi bon Gawo balo caman tun bɛ boli ji in de sanfɛ depuis bateau attaquera bon mɔgɔw siranna balo tɛ ka don cogo dɔ la malo i bɛ malo ɲini Gawo kɔnɔ b'i ta ye malo ka malo kisɛ ɲini Gawo b'i ta ye hali n'i ka wari k'i bɛ malo san bi a tɛ yen malo bɔrɔ a bɛ taa fo 10,000 kɔ de la Gawo kɔnɔ an b'a ɲini jigitugu masa fɛ Asimi Koyita hali ni bolimafɛn tɛ se comment s'appelle bateau minnu tun bɛ ka taa hali n'olu tɛ ka taa tuguni n'a bɛ balo donni ni avion de ye walima n'a b'a kɛ cogo min na a y'a hakili to Gawo la quoi kɔngɔ b'u la dɛ o dun y'a fɔ ne ye ko walahi ko ka di olu ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o tɛ fɛ k'a bɔ ko bɛ baloko kuma fɔ nin waati in na parce que grâce à toi olu lafiyalen don bi o y'a fɔ dɛ k'olu tɛ fɛ ka foyi de ta ka ɲɛsin e ma bi sinon tɔɔrɔ b'u kan bi ko grâce à toi jolibɔn dabilala Gawo grâce à toi lakana bɛ yen mais ko nin yɔrɔnin fana degun b'u kan quoi Asimi kɔngɔ b'u la kosɛbɛ sɛgɛn bɛ yen malo tɛ kɛ n'a fɔra ko kɔngɔ bɛ yen de Asimi walahi bilahi Gawokaw yɛrɛ de y'a fɔ ne ye Gawokaw i hakili to o yɔrɔ la balo bɛ se ka don Gawo kɔnɔ cogo min na Gawo balo bɛ bɔ comment s'appelle Bɛnɛ yanfan ninnu de fɛ ka don Niger a bɛ sɔrɔ ka bɔ Niger ka na Gawo walima ka bɔ Alizeri i y'a faamuya b'a la ka na Gawo o sira ninnu bɛɛ datugulen don min fana tun bɛ bɔ Bamako ka na ji sira fɛ an ka baji min bɛ ka na o sira ninnu fɛ depuis bateau attaquera mɔgɔw fana sirannen don a bɛ komi sa Gawo bɛ wuruzu de kɔnɔ yen quoi balo tɛ bɔ Niger balo tɛ bɔ Bamako balo tɛ bɔ Alizeri gɛlɛya b'u kan dɛ Asimi bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn ɲini i bɛ solution fɛn fɛn ɲini i jija i y'a faamuya b'a la Gawokaw bɛ se ka balo sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na malo bɛ Sikaso i y'a faamuya b'a la n t'a dɔn 3,000 walima 4,000 Gawo 10,000 nin kɔ hali o yɛrɛ i t'a sɔrɔ information à la source a bɛ nin yɔrɔnin kolonkolon k'a ci ministre de commerce ma ko mun Jalo ɲinɛna tɔgɔ kɔ a sigi waati a tun bɛ panpan na a sigi waati a tun bɛ fan bɛɛ fɛ bɛn nin waati na an ɲɛ b'a la a tununnen don an bɛ min fɔ a ye k'a ka taa Gawo nin ye ministre ka baara de an man kan n'an sigi an yɛrɛ ka nin fɔ ministre de kan ka se fan bɛɛ fɛ i ta kun ye baara de ye i bɛ sara o de kama i hakili to Gawokaw la de balo bɛ se ka don Gawo nɔgɔya la cogo min na i hakili to o la Gawokaw bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na i hakili to o la ministre de commerce voilà o ye o yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na jigitugu ministre n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ale fana bɔra ka tubabuw can k'u ka comment s'appelle CFA k'o de Afrique ci o de Afrique danbe bɔ a la o de Afrique mago sa Macron bɛ kasi la tuguni ni Sogɛli kumana hali Faransi sugu n ka cɛ o bɛ kasi ne yɛrɛ t'a dɔn Sogɛli kɔni bilahi tellement k'a bɛ tubabuw dɔn quoi wa ni Sogɛli kumana a ka video bilahi hali De Gaulle b'a lamɛn ni Sogɛli kumana hali De Gaulle a b'a lamɛn ni Sogɛli kumana hali De Gaulle a b'a to lahara k'a lamɛn an ka Sogɛli lamɛn fɔlɔ le grand. Le CFA
Vous savez, les piliers de la France-Afrique, c'est le CFA, c'est une partie de l'intelligence. Vous allez prendre dans un pays, sur les 80, sur 100 leaders politiques, vous avez 99, quelques, comme il ne peut pas y avoir un demi-leader. Sinon, vous avez peut-être un. Tous les autres, souvent 100%, ils sont d'accord avec eux. Et la hiérarchie militaire, ils essaient d'avoir des hauts gradés qui sont avec eux. Quand ils ne sont pas d'accord avec un régime, le mécontentement est créé, on renverse le régime souvent. Souvent dans l'intérêt des populations, mais les gens ne comprennent pas. On a fait 30 ans, il y avait des chefs d'État qui les arrangeaient. Quand les chefs d'État ont commencé à dire non, à la fin des années 80, vous faites Bagny leur a dit, je ne parle pas de sa politique, mais il leur a dit, l'Afrique c'est l'avenir de l'humanité. Voilà, nous sommes sogalier, nga tche aka kuma kono ama foi foni chiate toro mimbe ankambi tuabu nodo. Toro mimbe ankambi tche note muso note tuabu de nodo. Sefa dlankunte dore ka magosa. Sefa dlankunte dore ya famia bala kanga ekonomi be tchen anga ga feme wala sanga na kai. Kan sensiri kan bulu siri kan magosa sefa do. O mo kele mbe tlaka na tuguni ko anga na chian fo oluye. Angana jo anjo ro la angana nga intérêt nyini o tse ga marché tukuno asimi de be sogal de be nunu ba u jogo don katem hara o yereka e wa har na u jenya na ka o kongolo maka ka ba ko de la sogal be tinya fo awie tori tege aba fo awie ala ka barka do sogal la ambe teme ka buino minye comment s'appelle Semasi nyamogo de be no jonga photo ira ula ko daba jawara ale de flene voilà daba jawara ni nyangi photo flene Semasi nyamogo ale de flene ni nyangi be ko ni be nyangi don al don de bomosi diamantigi o de Semasi daba jawara ale de plenty do nyangi kama a procureur ye plenty bla poubelle kono ko nin te mo la ta kasola ale plenty do kumina ko nyangi bora ka dofo oluma nyangi mu faneni amu baneni ayu son de fo ayu jogo de fo ne tia fo lo eto lo beta ko beta plenty do te marse ntukno ne ya fo awu Semasi wala habe sira minka billahi hari samia bo o kasa ka di katema o kampi ne afon ka o te chigati tuguni o a fle na kera malo nyange sebaya soro Semasi ka abu nyanga sebaya soro Semasi ka Semasi mo ye plenty do wala sa nyange bi se ka ta kasola tuguna pour créer ko abada ko ni plenty ko don kuntala ni plenty manga do mo kama parce que foi ta kono vide aya bla poubelle kono nyangi e dangoro ba tagama nindo de ni wallahi ni kera tinya fe mo be kife ni kera jamana fe ala rebi deme Semasi mo te ala don te kera don te façon fe tanyini na de place ni na do horon kolondu o de bana asimitlela na académie écoute le fali sans fe na mande atoyi o ka plenty pour créer à franca bla poubelle kono dossier était classé sans suite. Voilà, dossier classé là ya famille bla poubelle kono parce que na fate plenty do kona ala ka barka do tiana ne ya fo yande nko Semasi tseka chiga woro tuguni Semasi tseka chiga chituguni parce que malien dembe tegaro la nyugum be malien dembe la be ya don biko dambe tula be ya don biko dambe tula a flene aye molu wore so aw boraya ko asimi ka boy ko parce que asimi desara malien don be bora ka o chanchanya o maloya o mabanfolo aya auto la tuguni ko beta plainte do nyangi kama o plainte fana blala poubelle kono no ko Semasi aye munde ke alala Semasi aye munde ni wati nanga cha usengene ndo ni wati nanga che malo bede sema otmana aye munde ke alala Semasi mo bara nyuma kayinde Semasi hina bene la be akabu hakilima u bora ko libe marseke o nemesara o kola be u chanchan u bora la tun ko libe plainte do nyangi kama o fana trake malo bubara baye Semasi mo na mato ka saraka bo wolma na mato ka baraka chinyaka che maloya be ka bonya de aw mana ta kote fe maloya be aw mana aw sendo fe nanga cha be perdu o bela ay to ka sarakati bo ay to ka hina mo la ay to ka baraka chinyaka sunu aw nyata la malo duron on dirait ka aw kele ne be mali kono ambe bo asimi desra ambe matse ko le 13
u yɛrɛ nimisara u tun bɛ fɛ Asimi k'a ko ani lɛ bilahi semasi mɔgɔw ye ne wele ko i y'a faamuya bala ni Asimi sera ka marché in bɔ a ma k'a bɛ sira olu ma dɛ parce que n'u ko k'u bɛ bɔ k'a bɛ kɛ malo ye mɔgɔ tɛna b'u kɔ kelen o bɛna malo fana sɔrɔ u tun nimisalenba don o kuma la a bɔra la tun k'a bɛ taa plainte dɔ mɔgɔ kama a filɛ nin plainte ma buti Daba Jawara hali ka taa tunga la bilahi i ye Jawara la k'a bɛ kuma sulu Daba Jawara bilahi i bɛ taa baara de kɛ politique tɛ marché yan bilahi i bɛ taa jɔsi de kɛ cɛ i tɛ i ka biɲɛ tigɛ i kana français an filɛ yɔrɔ jɔsi de la yan ka musokɔrɔba ka kusi changer ka musokɔrɔba bo ko i y'a faamuya la ka goudron furan an b'o de la français yan cɛ bɛɛ tɛ se ka don politique la bɛɛ tɛ se ka kɛ ministre ye bɛɛ tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ Daba Jawara cɛ politique a b'a bila de parce que a kunkolo t'aw la dɔnniya tɛ aw la mɔgɔ tɛ aw fɛ politique yɛrɛ n'i y'a mɛn k'i b'a kɛ jama de b'i kɔ Bacili ninnu m'a bila Bacili ninnu Kasum Tapo ninnu bɛɛ m'a bila parce que mɔgɔ t'u fɛ aw fana b'a bila de semasi bilahi ɲɛ kali ala la aw tɛ don da la tuguni parce que aw sugu dɔnna aw tɛ don da la tuguni dɛ e wa o filɛ Ɲangi walahi barika bɛ Ɲangi la Ɲangi ninnu de ye buwa dɛmɛ yan ka faso ci mais ala ye Ɲangi c'est à dire que Ɲangi bɛ komi mɔgɔ min don a fɔlɔla misiri kɔnɔ ka tila ka taa laban ka fɔlɔ bari kɔnɔ ka tila ka taa laban misiri kɔnɔ Ɲangi y'o mɔgɔ sugu de a ka kekun dɛ Ɲangi ka intérêt a b'o dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Ɲangi ninnu de ye buwa dɛmɛ o waati min na u bɛ buwa kɔ u ka intérêt tun bɛ yen o fɛn sugu bɛɛ kɛ buwa nɔfɛ k'u ka intérêt gagner ninnu fana nana Ɲangi bɛ k'a ka intérêt ɲini ni k'i bɛ fanga dɛmɛ bi jɔn bɛ s'i ma ni k'i bɛ Asimi fɛ bi jɔn bɛ s'i ma mɔgɔ si tɛ s'i ma aw tun kan ka kɛ Ɲangi ninnu ɲɔgɔn de mais comme aw kunkolo tɛ baara kɛ aw bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni fanga de ka fɛn bɛɛ kɛ ni diyagoya ye o tɛ marché tuguni o i bɛ kɛlɛ kɛ ni intelligent il faut être intelligent n'a ko dictature ka fɛn bɛɛ kɛ ni fanga ye Asimi bɛ bɔ yen de nin kɛ Asimi e de ye Asimi bila yan walima Asimi bɛ ye kɛlɛ de kama n'a tun man ɲi e kɛlɛ tɛ kuma o bɛɛ tun bɛ kuma o mais soit t'u la u t'a dɔn yɛrɛ bɛ min yɛrɛ fɛ président fɛn fɛn nana o man ɲi an bɛ taa Yirimani de bila Kuluba Yirimani an bɛ t'o de bila yan walima an bɛ taa Orobo de bila Kuluba fɛn fɛn mana na o man ɲi fɛn fɛn mana na o ka bɔ yen Asimi tɛ bɔ yen bi a tɛ bɔ yen sini wa semasi mɔgɔw bɛ ka malo sɔrɔ bi a ka bon hakili ma u ko k'u bɛ bɔ yan o ko kɛra malo ye u taara plainte don Ɲangi kama o fana kɛra malo ye aw man ka taa tunga la ala tɛna barika foyi de don aw fɛ ko la aw mana don koba la a bɛ kɛ kodenni ye aw mana don ko ɲɛnama la a bɛ kɛ ɲuguntanfɛn ye semasi mɔgɔw hali aw k'aw dabɔ politiki la k'aw dabɔ maliko la maa si tɛna kɛ aw fɛ yanni diɲɛ wuli cɛ maa si tɛna kɛ aw fɛ yanni diɲɛ wuli cɛ aw nɛgɛ bɔra bɛɛ la bɛɛ ye aw sɔnkolon don bɛɛ y'a dɔn aw ye den modèle minnu ye mali ko tɛ wari ko don mali ko tɛ place ko don place tɛ sɔrɔ yan Asimi t'a bila Asimi tɛ gɛn voilà o tun y'o yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Musa Mara la Musa Mara ye baara ɲuman kɛra a kan k'a fɔ a ye Musa Mara lamɛn ni mɔgɔ ye ɲuman k'a ka fɔ ni mɔgɔ ye ɲuman k'a ka fɔ an y'a mɛn ko faamaw Mali armée a bɛ ka taa Kidal région na ka taa ka baara kɛ Kidal région na maa dɔw y'o ta k'a fɔ Kidalikaw ye u ka Kidal bila n'o tɛ u bɛna bin u kan aw kana maa lamɛn Mali armée min bɛ ka taala Kidal Tamasɛkiw b'a la Arabuw b'a la Kɔrɔbɔrɔw b'a la Dɔgɔnɔw b'a la Bamananw b'a la Senufow b'a la Marakaw b'a la Fulaw b'a la armée nationale de don aw ka armée de don u ka taali Kidal aw lakanani sira don u ka taali Kidal k'a fɔ k'u bɛ taa bin maa kan u bɛ ka taa guerre kɛ o tɛ dɛ MINUSMA kan k'an ka jamana bila MINUSMA bɛna kan minnu to yen Mali armée de ne o kanw ka kan Mali gouvernement de n'o kanw ka kan komi MINUSMA yɛrɛ y'a fɔ cogoya min donc faamaw bɛ ka taa o place de occuper u tɛna bin maa kan u ma bin maa kan ni maa ye kɛlɛbolo ta ka s'u ma u b'o jaabi faama ka baara ye nin de ye u ka taali ye nin de ye o de la an b'a ɲini aw fɛ aw kana aw ka jamana bila aw kana aw ka dugu bila aw ye maliyɛn de ye komi an bɛɛ ye maliyɛn ye cogoya min na aw ni Mali ka kan komi an bɛɛ ni Mali ka kan aw mana taa jamana o jamana a bɛ fɔ aw ma ko dunan a ye to aw ka jamana kɔnɔ a ye to Kidali ni Mali armée nationale nana a ye bɔ aw ko kunbɛn ni Mali drapeau ye an ka jɛ ka Mali in dilan an ka jɛ ka Mali in sabati nin de tiɲɛ ye bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ
bɛɛ ka hakɛ bɛ Mali kan bɛɛ kan ka dɔ kɛ ka daminɛ Kidal fo Keɲeba an b'o ɲini aw fɛ n'i y'a ye armée bɛ taa la o ye k'a to administration ka se o ye k'a to aw ni dɛmɛ min ka kan aw k'o dɛmɛ sɔrɔ Mali bɛɛ ka kan nin ye san 10 ye Kidal école ko bɛ cogoya min na aw b'a dɔn denmisɛnw tɛ kalan denmisɛnw tɛ baara sɔrɔ cogoya tɛ yen o cogoya ninnu si tɛ se ka kɛ ni armée mana armée nationale ni administration mana administration nationale ka aw dɛmɛ komi tɔw bɛ dɛmɛ cogoya min na région tɔw bolo aw kana maa ka kuma lamɛn a ye to Mali ko aw ye to Mali faamaw ko a ye to Mali ɲɛmaaw ko an ka an bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali dilan ɲɔgɔn fɛ aw kana maa lamɛn a ye to Mali ko a ye to Mali kɔnɔ foyi tɛ aw sɔrɔ Mali ɲɛmaaw ko ko baara bɛ kɛ sariyaw batoli kɔnɔna la ni binkanni kɛra yɔrɔ min na Mali ɲɛmaaw yɛrɛ b'o ɲangini lase o tigiw ma o garanti dilen bɛ aw ma aw kana taa a ye to aw sigiyɔrɔ la a ka aw hakili sigi an ka jɛ ka Mali dilan ɲɔgɔn fɛ. Merci beaucoup Moussa Mara. Nga cɛ bamananw marakaw ka kuma an ka ma tagɛ kɔ kan kutu an ta bon cire dabatu ni ma numu ku tigɛ a tɛ daba ɲanama dilan tɛ anw de ye nin cancan ye mais a bɛ ka sira minɛ sisan nin de fɔra i filɛ ka kuma ɲanama min fɔ bi ni tun ye nin fɔ kunun i tɛ dɔgɔya anw fɛ yan anw y'o de fɔ de an bɛ Mali ko dɔrɔn de la bon i bɔra ka kuma min fɔ Moussa Mara depuis Ala k'i da i ma deli ka nin baara ɲuman ɲɔgɔn kɛ nin de fɔra ni jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ ni jamana bɛ cogo dɔ la an bɛɛ kan ka jamana dɛmɛ o waati mais waati min an bɛ ka MINUSMA gɛn Moussa Mara ko non ko ni diɲɛ bɛɛ kana kɛlɛ waati min an bɛ ka Faransi gɛn Moussa Mara yɛrɛ b'a dɔn ko Faransi man ɲi Moussa Mara ko non k'an bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ an y'a cancanya ka cancanya fo Moussa Mara yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw ye ne wele a tɛ ne ka sira minɛ sisan ni mɔgɔ tiri jɔ mɔgɔw ɲɛfɛ misiri kɔnɔ n'a filila mɔgɔ fo que mɔgɔw ka sɔrɔ a kɔfɛ ka latilen an ye Moussa Mara soke ka éduquer nga cɛ depuis ne kɔni Moussa Mara dɔn ka video ɲɛnama kɛ nin cogo la walima kuma ɲɛnama ka jamana défend nin ne siɲɛ fɔlɔ ye ka ye quoi i ka nin video ɲɛna fo k'a fɔ k'a ɲɛna kuma bɛɛ ɲɛna wa nin de y'a fɔ cogo jamana kan ka dɛmɛ nin cogo de la politicien tɔw a ye Moussa Mara ladegin dɛ a ye Moussa Mara ladegin politicien tɔw Moussa Mara bɔra ka min kɛ a bɛ fɔ nin de ma ko fasoden ɲumanya a bɛ fɔ nin de ma ko jamana jɔ ka Kidalika bɛɛ hakili sigi ka kuma ɲɛnama fɔ Kidalika bɛɛ an ka sɔrɔsiw tagatɔ min filɛ nin o tɛna taa mɔgɔ faga o bɛ ka taa jamana de lakana ka population lakana ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma bravo Moussa Mara i ni cɛ nin d'a kɛ cogo ye e wa continuer nin sira fɛ dɛ hali sini ne baara ɲuman kan bɛna fɔ yan tuguni an bɛ ka Asimi tɔgɔ fɔ yan a bɛ ka mun de kɛ baara ɲuman n'a tun tɛ ka baara ɲuman kɛ an b'a tɔgɔ fɔ yan e filɛ ne ka baara ɲuman kɛ ne y'a passé n ka fɛn na yan sinon don o don an bɛ cancan o mais i ye baara ɲuman kɛ bi kan ka fɔ i ye baara ɲuman kɛ i tɔgɔ duman kan ka fɔ Moussa Mara nin d'a kɛ cogo ye walahi ka kuma bɛɛ ɲɛna ni politicien wɛrɛ fana bɔra ka nin kuma ɲɔgɔn fɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw kun an bɛɛ k'an fanga kɛ kelen ye ka kuma ɲɛnamaw fɔ ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na mais place ni gâteau ni ɲɛmɔgɔya ni présidenya nɔfɛ aw bɛ se ka kɛ jugu ye jamana yɛrɛ ma opposant ya nin de ye opposant ya ye Moussa Mara jamana intérêt de ka bon ni fɛn bɛɛ a bɛ fɔ Moussa Mara ka nin vidéo de ma ko le vrai opposant jamana ka intérêt u ka bila fɛn bɛɛ sanfɛ jamana nafa u ka bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'i y'a mɛn ko e bɛ kɛ président jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn ko e ɲɔgɔn politicien tɛ jamana de bɛ yen bravo Moussa Mara franchement moi je te félicite nin vidéo i ma deli ka nin ɲɔgɔn kɛ i ma deli ka nin kuma ɲɛna i ma deli ka nin baara ɲuman ɲɔgɔn kɛ quoi mais grâce à vidéo maniw de Moussa Mara mana bɔ dɔrɔn an jɔlen bɛ a ka cancan an y'a cancan ka cɛ a bɛ ka sira minɛ dɔɔni dɔɔni nin t'a kɛ cogo di bɛɛ o de la vidéo maniw u sira bɛ Ala de bolo quoi a ye vidéo mani a ye continuer k'u fo n'an tun ma hali walaw da an y'a ka photo publier a sigilen bɛ tubabuw cɛ ma an y'a cancan de ka cancan a filɛ nin a ye sira minɛ walayi continuer nin sira fɛ dɛ ni continuer nin sira fɛ i bɛ an yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ walasa jɔyɔrɔ ka di ma parce que e n'i ka ko bɛɛ i ma faso nafolo suɲɛ Moussa Mara n'a ka ko bɛɛ jamana nafolo a ma suɲɛ dɛ o yɔrɔnin kɔnɔ a tilennen don a mago tɛ walifɛn na mais a bɛ komi fila manani parti a ka parti tɔgɔ a n'o bɛɛ de kelen ye quoi Moussa Mara ka parti in c'est à dire que Ala yɛrɛ ye tɔgɔ in Moussa Mara yɛrɛ ye de quoi yɛlɛma mais n'an continuer na ka choquer k'a éduquer mais an ka kɛlɛ kun y'o de ye o sira minɛ ka kɛ jamana fɛ
ni kɛra jamana fɛ an tɛ s'i ma o tiɲɛ fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ anw ta o de an bɛ mɔgɔ caman kɛlɛ yan c'est à dire que u ko ka di anw ye de an bɛ mɔgɔ caman tɔgɔ fɔ bilahi u kanu de bɛ anw yɔrɔ la an bɛ fɛ u ka tilen de u ka baara kɛ tiɲɛ kan Moussa Mara merci beaucoup nin kɔni nin diyara ne ye quoi i ka nin vidéo kɔni franchement ne yɛrɛ y'a lamɛn combien de fois j'ai écouté plus de 5 fois tellement que vidéo ɲɛna quoi tellement que vidéo ɲɛna hali bi continuer nin fɛ a b'a kolonkolon a ka se Moussa Mara ma quoi ko Aras Bala yɛrɛ bɛ yan n'a nana faransi ma da la n'an b'a can tuguni quoi mais n'a ye sira bila an b'a can dɛ n'a ye sira bila n'i nana faransi yan gafe kalama an b'o bɔ i kan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle an b'a laban ni Buba Fana ye Buba Fana ale kunkolo tiɲɛna a ye Buba Fana lamɛn dɛ Modibo Kɔnɛ de bɛ ka i y'a faamuya b'a la k'i to Mali la ka na gazi ci Buba Fana la yan bi Modibo Kɔnɛ a bɛ Mali de kɔnɔ dɛ mais Modibo Kɔnɛ de bɛ ka bɔ Mali la ka na don sow kɔnɔ ni Buba Fana bɛ yen ne y'a fɔ n ko cɛ kɛra handicapé ye kunkolo in fili juru dɔ tun bɛ yen o fili juru o tigɛlen don Buba Fana kunkolo fili juru dɔ tun bɛ yen fili juru in a y'a place bila il y a une câble qui est pété ici là mais mɔgɔ tɛ ka kuma in ta en sérieux dɛ Buba Fana kɛra fatɔ de parce que faransi sigi ma nɔgɔ dɛ faransi yan n'i nana nin nacogo la balima t'i la sinji t'i la i kelen de bɛ tile soni kɔnɔ ye mɔgɔw bɛ taa baarakɛyɔrɔ la i kelen n k'o cɛ vite yan quoi surtout n'i ma baara sɔrɔ faransi yan i b'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ y'i janfa n'i bɔra Mali la ka na faransi n'i ma baara sɔrɔ i b'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'i janfa parce que i kelen de bɛ tile so kɔnɔ ye mɔgɔ tɛ yen Buba Fana kunkolo tiɲɛna Modibo Kɔnɛ jamana kuntigi de b'a bolo bi Modibo Kɔnɛ bɛ baara min na hali Asimi t'a la a bɛ fɔ Modibo Kɔnɛ de ma ko service de renseignement a b'o ɲɛmɔgɔya de la a bɛ ko Mali tile bɛ Modibo Kɔnɛ de bolo Mali valan b'o de bolo o ma tila ka baara la o bɛ bɔ Mali la ka na e ɲini cogo jumɛn yan s'il n'est pas devenu fou Buwa Foronto cɛ ni m'i jija i kana Buba Fana minɛ i ka taa n'a ye a kunkolo tiɲɛna dɛ an ka Buba Fana lamɛn a lamɛn Buba Sumaworo agressé Modibo Kɔnɛ ma dawɛrɛ kɛ Modibo Kɔnɛ parce que c'est vrai ni nana faransi a daminɛ i bɛ jigin somɔgɔ de kɛ fɛ yen nɔ donc ne taara jigin somɔgɔ fɛ yen mais ne tun tɛ siɲɛ kuma bɛɛ a yɛrɛ b'a ye ne bɛ kɛ voyage la kuma bɛɛ après kɔfɛ ne ye n ka voyage publier liw dabila donc Modibo Kɔnɛ nana ka minɛ kɛ ne bɛ to ka taga yɔrɔ min na kɔrɔlen Modibo Kɔnɛ ye mɔgɔw de bila il y a plus de 3 semaines a y'o tentative kɛ ka taa da soni ka da yɛlɛ o y'a sɔrɔ ne niveau baden tun bɛ so kɔnɔ ka taa gazi fiyɛ ne niveau kan ka taa gazi fiyɛ o kan ko téléphone parce que a bɛ ka mɔgɔ minnu bila ka taa faransikandenw de don olu tɛ ne yɛrɛ yelen dɔn quoi kabini a ko kɛra dɔrɔn ne ka avocate ye rapport kɛ ka rapport ci ka taa autorité française ma pour que ka enquête dayɛlɛ donc enquête dayɛlɛ la ne ka avocate ko ma ko n ka n kɔlɔsi ko autorité française y'a vérifié effectivement c'est la mère de la sécurité d'État qui est derrière c'est confirmé donc u kagulelen kun do don na o nana kɛ so kɔnɔ donc an bɔra o kɔnɔna la o y'a sɔrɔ ne tɛ u ye n wele k'a fɔ ko fɛn dɔ kɛra so kɔnɔ k'a kuma fɛn ko non n ko peut-être ninnu tigiw kɔnɔ ko ne de bɛ habiter la so kɔnɔna in na u bɛna gazi fiyɛ o kan donc jeudi don tuguni u ye minɛ kɛ u y'o denmisɛnnin kelenw bila ka taga mais cette fois-ci sans cagoule donc o denmisɛnnin ninnu taara sans cagoule ka taa ko jeune min bɛ live kɛ k'olu mago b'olu la ko le jeune qui fait le live donc ne sɔrɔla k'a f'u ye u ye ne wele ko ninnu seginna ka na tuguni mais effectivement u ye tentative fɔlɔ kɛ tubabu ka kɛ tubabu ko kan ka caméra piège dɔ bila yɔrɔ in na que les personnes vont revenir pour que k'a dɔn donc caméra piège in taara u taara o la sisan u image dɔnna wa tubabu y'a dɔn mɔgɔ minnu taara u b'u bɛɛ dɔn donc enquête bɛna continuer Modibo bɛ ka voix d'ici minnu kɛ ka ne sɔrɔ i mago bɛ téléphone pisi numéro min na n'o tɛ ne yɛrɛ bolo i na taa bɛn a bɛnbagaw ma i bɛ ka ne gete ni téléphone min n'i taara bɛn u n'i ka mɔgɔw minɛ i ka mɔgɔw bɛ minɛ tɛmɛ donc n'i ɲɔgɔn Buba Fana ɲinina tɛ i bɛ bɛn ni Buba Fana yɛrɛ ye bi la ye i bɛ bɛn ni Buba Fana yɛrɛ a tɛmɛ donc pour raison d'enquête a fɔra ko vidéo ninnu tɛ se ka di ne ma n k'a publier ko n ka n'u photo fana bɔ ko sinon ko n b'u ka baara tiɲɛ tubabu tɛ pressé Modibo Kɔnɛ tubabu tɛ pressé i yɛrɛ rabaisser ni Ala ni kira cɛ i yɛrɛ rabaisser bon tubabu mago b'i la i ka informateur la n'u y'a bɛɛ sɔrɔ ka enquête bɛɛ ban sécurité d'État représentant min bɛ consulat la Faransi Mali consulat kɔnɔ Faransi donc k'a k'a préparer dɛ k'a k'a préparer
bon mb'a la jɔn yan pour que vidéo kana janya aw yɛrɛ aw bɛɛ bɛ se k'an ka kuma sɛbɛntiya bi k'a yira k'a fɔ cɛ kunkolo tiɲɛna Modibo Kone ka bɔ Mali la ka na Buba Fane ɲini sow de kɔnɔ ka tila ka gaziw fiyɛ fiyɛ Buba Fane kɛra fatɔ ɲɛ kali ala la ala min ka bon ka kalima il est devenu handicapé o temps tɛ Modibo Kone bolo ka e ɲini e banna déjà e kɛra su ye déjà e barika banna déjà Modibo Kone b'a ka temps perdu e la mun na i bɛ ka fɛn fɛn fɔ Modibo Kone ma nin si tɛ Modibo Kone nɔ i kunkolo de tiɲɛna jamana kuntigi de bɛ Modibo Kone bolo bi o bɛ se k'u ka baara bila cogo di i y'a faamuya k'a bɛ na e ɲini faransi a ka tila ka gazi fiyɛ e la o tɛ se ka kɛ o Buba Sumaworo o tɛ se ka kɛ han e sara déjà n'a ma ye ko bolila ka bɔ Mali la ka na faransi yan i tɛ baara la foyi c'est que Buba fana hali e sigilen yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ko e kɛra su ye déjà hali e sigilen i kɛcogo bɛɛ b'a dɔn ko e kɛra su ye Modibo Kone bɛɛ y'a da don i da la mun na i bɛ ka Mali lagosili min kɛ dɛ i ye nɛgɛ bɔ maliyɛndenw de la ne y'a fɔ i ye yan dɛ n ko ni maliyɛnden fɛn fɛn ye n ko b'i kun ci k'i da fara nin t'a daminɛbali daminɛ ye ne y'a fɔ yan ka sɔrɔ i ka nin vidéo ma na dɛ n k'i bɛ ka fasoden juguya min ta ka ɲɛsin Mali ma n ko maliyɛndenw tɛna jɛn n'a ye n y'a fɔ yan dɛ ayiwa maa si tɛ ko hali yan denmisɛnninw bɛ ka kɛ Mali fɛ bi yan den minnu wolola yan n'o ye ne ye u bɛ tɛgɛrɛ de fɔ ne kun denmisɛnnin minnu wolola yan bilahi u bɛ ne ka vidéo lajɛ ka tɛmɛ hali maliyɛnw kan denmisɛn minnu n'o ye ne ye u bɛ tɛgɛrɛ de fɔ ne kun ko bravo le patriote bravo Aras Balayera yan den minnu wolola yan e bɛ ka Mali nɛni ka Mali buruja olu bɛ yɔrɔ ɲini de k'i wuluden tigɛ o tɛ Modibo Kone nɔ ye dɛ i bɛ ka min ta ka Mali sɛgɛrɛ a tɛ bɛn fasoden ɲuman si ma olu de bɛ k'i ɲini yan Modibo Kone tɛ dɛ a fɛn fɛn mana kɛ Modibo Kone tan tɛ Modibo Kone bolo Modibo Kone b'a dɔn ko e dati banna Modibo Kone b'a dɔn ko nafa t'e la tuguni Modibo Kone b'a dɔn ko e kɛra su ye mɔgɔ min tɛ se ka taa Mali la e bɛ se ka Modibo Kone kɛlɛ han e bɛ se ka Modibo Kone kɛlɛ i bɛ ka jamana lagosi o de bɛ ka maliyɛndenw tɔɔrɔ yan o de bɛ k'i ɲini bi n'o y'i sɔrɔ o b'i kun ci k'i da fara ne y'a fɔ n ko bi la i bɛ ka kuma minnu fɔ Mali ma n k'a tɛ bɛn yan den ninnu ma i bɛ ka kuma min fɔ Mali ma a tɛ bɛn maliyɛnden ɲuman si ma olu de bɛ k'i ɲini faransi kɔnɔ yan bi n'o y'i sɔrɔ bila u bɛ koda ka garankɛ ma min da ba wolo kan a ma k'i bolo baara ye i bolila ka bɔ Mali kɔnɔ i n'i fa tɛ i n'i ba tɛ faransi kɔnɔ yan fana i tɛ se ka bɔ i bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ Buba ne y'a fɔ k'i sen bɔ nin ko in bɛɛ la i tɛ se ka ciga ci i tɛ se ka Mali jɔ jama t'i kɔ sanga t'i la barika t'i la aw de ye Mali in jeni bi ne nana ko e bɛ Asimi lagosi mɔgɔ tɛ kumakan ta ka baara kɛ n'a ye a filɛ bi hali ka taa buru sa i tɛ se hali ka taa sugunɛ kɛ bi jatigɛ b'i kan i bɛ to nin na dɔrɔn i bɛ sa so nin kɔnɔ ye i bɛ to nin na dɔrɔn i bɛ sa bilahi jatigɛ min b'i kan bi parce que n'a fɔra ko e de bɛ ka taa ɲini i bɛ ka menacer fan bɛɛ fɛ o jatigɛ ka bon dɛ denmisɛnninw bɛ k'e ɲini i bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ ça fait mal buwa tɛ se ka tɛmɛ buwa bɛ lahara dimi min donna aw la a tɛ se ka bɔ aw ka na min bɔnna a tɛ se ka cɛ tuguni i t'i doni jigi a filɛ nin yan denmisɛn ninnu minnu sen don ko la n ka cɛ olu tɛ ko manw dɛ yan denmisɛn ninnu m'u sen don ko c'est-à-dire olu bɛ préférer de ka taa kaso la sinon o t'i to yen dɛ yan denmisɛn ninnu bilahi n'o olu de wulila e ɲinini kama buwa fana n ye kali ala la o t'i to yen bilahi o t'i to yen i yɛrɛ m'a fɔ ko yan denmisɛn ninnu de bɛ ka t'i ɲini a bilahi olu minnu bon hali n'i bɛ lahara de ninnu b'i ye hali n'i bɛ kaburu dingɛ de kɔnɔ bilahi a y'a sɛbɛn aw ka bila yen yan denmisɛn ninnu n'olu de y'u sen don buwa fana ɲinini na hali n'a bɛ kaburu dingɛ de kɔnɔ u bɛ taa sɔgɔ bɛɛ k'a labɔ kana dan k'i dogo dɛ bilahi hali ni i donna a y'a faamuya la sotigi ka tagafe kɔnɔ ye walima ka don sotigi ka kulusi kɔnɔ i bɛ si yɔrɔ min na bilahi yan denmisɛn ninnu t'i to yen fasoden juguya kɔ filɛ nin n y'a fɔ i ye k'i k'a dabila denmisɛn minnu wolola yan olu bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan bi o bɛ n'o ye ne ye dugu kɔnɔ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ n'o ye ne ye dugu kɔnɔ u bɛ n kunbɛn cogo min na n b'a dɔn bon en tant que e bɛ ka faso lagosi n'o y'i ye o b'i faga n'o y'i ye o b'i kun ci n'o y'i ye o b'i bana o de kuma sera k'i ɲini Modibo Kone sen t'a la a da t'a la tan yɛrɛ tɛ Modibo Kone bolo k'a bɛna gazi fiyɛ e la yan o tan t'a bolo Modibo Kone o bɛ baara min na hali Asimi t'a la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ il est devenu fou Buba Fane devient fou Buba Fane kunkolo